arabadona février kalo kile 17 an balima o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara num bambulo kada kulo kan o de bamako konna la mobile bolla ulu koni kelime ka barajo keren yalla sotramatigu taxitigu aleni mobile ba bolla kawla do ne khafo kabini février kalo kile 7 mobile bolla ulu kon kuye barabla wore kon feneke ka sababu ke ko mali ministry kon ka baranye shileno bulma fen ale kon ni siraba glawma ko koni haklina do kon ta ka yire kafo ko péage o kon ka to ka sara e mobile bolla u taka aleni usigi ni o koni ma be ni mobile bolla nunun koni ma o barabla koni ukumun konna la sika fodo koni temela jamana nyamo ulu koni e mobile bolla ulu koni ka hage ni jekulu nyamo koni nyokoje ni o koni senfe ministre koni ayire ula ka foko e mobile misenu ko ulu koni sebe bo péage koni sarala tan ka segina ko ga ko mobile ba bolla ko ulu koni ba sara u taka aleni usigi ko wa ko o baraw koni mena damne marsi kalo kile folo o hakilam koni fene flene o koni ma be ni hage nyini jekulu nyaman nun kon ma sabla o ya yire ka fo ko ulu kele na fenfe koni fle ko bi ibe ka taxi boli shini absaka ke ibe ka sotrama boli wa absaka ke fene ina fo ibe ka mobile ba boli ko o sabu yala ni jamana nyamo koni ala je ka fo ko ube ulu koni bo nyogona ko o koni tena be uluma ko mobile misentiku ulu ka péage blala kile kono sarako kile na jogamna ko mobile ba bolla ulu yere koni fene takabla ula ni kom koni flene uni ministry maseka nyogon famia ula o sababu yala uye barajo bi fene arabado février kalo kile 17 wala sa ku ga dusuma kasa yire ni hakilna en konna mobile bolla ulu kon ka hage nyini jekulu koni ka fola ko ulu koni ka bitain dron ko oye barajori ko ga koni atemenani ka ni uluni jamana nyamo ulu koni ma ben fola ko ubena grave yere koni fene ke ni oye barablay ko o koni mese kata kile ina fo kile fla walma e barabla kuda yere fene koni o koni sima fenyala ko ulu koni be baradamne ni o koni kera ko do koni be frapase u kan fambe fe ni o koni mena ke de yere fene ka kla kanya si duguduma ale bi barabla ukum konnala ki barado serama mun koni ayire ka fo ko nyamana ale ni katiko o sira koni ndikelendo mun kone katisira yara kon fene ko mobile ba mun kon be no ale ni karbaw mun kon be bo Senegal ale ni kay fan mun kon fe ko ulu kon in chamane nana ka bini minui wakati kana do barabla kon in kon la ka benin katiye o kon sababu yala ni mobile batigi ale ni karbatigi nun kon ulu chama ulu kon in jolendo sira kon in chaman chalala ni o kera sababu ye mobility wera udu yera kon fene te sekateme kibara wera mambolo kada kuluka o de baflabe février kalo kile 10 asara dona ye simangla usine do kon konala ni o kera sababu ye makile kon bonela anina wa mafla yera kon fene jogina kibara mun sirama ulu kon na yere kafo ko simangla usine do kon be no ko e ganguteri ni ale kon be baflabe marala ko ni simangla usine koni konnala ko ascenseur do kon kun chele no ina ni oye yele na kuraman ni mun kon be yele sanga sobla o glani kala kon ne kunana o labeni konna utora o glani konna ni ascenseur yere koni chuna kana jigi barakela do kon kani o bonela anina wa mo fla udu yere koni fene jukina o ko koni kele ni bara yoroy ale koni hage nyini jakulu koni ga nyema o koni alla nyini ka foko ube klikile bara jo koni ke folo ka sababu ke ni adamande kasaram koni nduna ukunay kuna foni kunjala kibara were mambulo kada kuluka ode mali kene suba koni chama ulu koni farala nyon ka yire ka foko ubina ta barabla do konna ni obina damne marsikalo klifalo kibara mun sirama ulu konni ayire ka fo ko mali jamana nyamo ulu ni e kene suba koni nyemaw ulu koni ka fon wonyo koni senfe ugala nyinun sabatilla kene aso koni chama farala nyon ka yire ka fo ko ubenata barabla konna ni o kon kan adam ne marsi kalo kle folo wani barabla nun koni fleni ko akunta labna ta kle tanila soni ni don ko fale kon je ni fo haben koni masoro jamana nyamo ul konni e kene atigila mo kon konni nyokonje ko fos kon ta yere ka fo ko ul kon teta u kani barabla ina ambal ma ni no kuye bi don kibaru e kada ukluka ani che aka kuluma jola o kambe anyona were